nin ko in sigi senga an dɔw yɛrɛ bɛ ka ɲini bi mɔgɔ t'a dɔn k'an bɛ yɔrɔ min bi Falaye fanga ni maa tɛ filan ye fanga yɛrɛ de tɔgɔ ye fanga ye n'a ma s'i ka bulonda la i t'a dɔn ko fɛn min don wa Falaye teri ti fanga la diɲɔgɔn ti fanga la fanga ka nafa bɛ yɔrɔ min a bɛ taa ye de fanga tali ni sisan cɛ ko caman fɔra nka min ye sɔrɔdasiw ka kumakan dɔ bɛ Falaye ko ni i cira n'i taara ci la min bɛ se k'a ɲɛnabɔ i b'o de kɛ n'i sera kɛnɛ kan ye olu ko ci a n'a tigi u bɛɛ lajɛlen ye ci dɔ de ye n'i bɛ kɛnɛ kan n'a fɔra i ka taa fɔ Keba ɲɛna ko a donna tan a bɔra tan n'i sera kɛnɛ kan n'o tɛ se ka fɔ i b'a fɔ ko Keba k'a nana i ba ka ci f'i ye ni a fɔra k'e ka taa fɔ Keba ɲɛna ko fɛn wɛrɛ n'i taara ni ko y'i sɔrɔ i yɛrɛ nɔ ye c'est le terrain qui commande Falaye nin waati in na an bɛ ka ko dɔ jateminɛ n t'a dɔn n'a sɔrɔ aw kɛlen don ka jateminɛ kɛ ko dɔw la a bɛ waati damadɔ bɔ laberekaw ka lasigiden min bɛ an fɛ yan Mali lajɛ foyi tɛ kɛ a tɛ taa min kɛnɛ kan hali don min Asimi ninnu b'u ka jala ta lasigiden caman tun tɛ yen nka ale tun bɛ yen a ka kuma bɛ kun tali kɛ mun na kosɛbɛ a ko olu ye jamana ye olu bɛ kow jateminɛ u bɛ kow lakɔlɔsi u ɲɛ bɛ min na Mali furancɛla fanga in a bɛ jama bolo ba la wa olu tɛ taa jamanadenw juguya la dɛ jamanadenw ko min Amerikɛnw yɛrɛ ko ten Falaye maa ti ko dɔ ko Ala nka nin waati laban in na Amerikɛnw b'an kun b'an kan dɛ n t'a dɔn ni mɔgɔ bɛ k'a jateminɛ u kun b'an kan cogo min u ka kɔladenw fana kun b'an kan ten kosɛbɛ dɛ parce que n'i ye Egypte ye yɔrɔ o yɔrɔ o ye États-Unis ye foyi tɛ yen n'o bɛ ɲɛ sɔrɔ Egypte bi ni États-Unis tɛ Falaye donc nin waati laban in na an bɛ ka min lakɔlɔsi o ye k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ bankun kan Amerikɛnw ka maa mafalen min bɛ yen n'o sigilen don fana anw fanfɛ bolo fɛ o ɲɛmaa dankan n'o ye William Steven ye ale nana Bamako a ko a cira Donald Trump de fɛ ka na maa kofɔlen ale nana tuma min na yan o bɛ bɛn ni fana Faransi fana ko ale bɛ Palestine lakodɔn bɛɛ dun b'a dɔn nansara jamanaw olu ka yahudiya ko bɛ cogo min o dogolen tɛ maa la falen min bɛ ka kɛ diɲɛ kɔnɔ bi Falaye ko kɔlɔsilaw jateminɛkɛlabaw maa minnu bɛ yen ni olu bɛ kow natɔ ye k'u sigi ka hakili jagabɔ k'a kan u ko min ye général d'armée Asimi a ye tagali min kɛ Irisilakaw fɛ yen ani Vladimir Poutine ka lajɛ tɛ dɛ ani IS jamanadenw ye ɲɔgɔn ye a ye kuma minnu fɔ ye ko b'a jira k'a fɔ jamanakuntigi min don a kunkolo b'a kan da la a bɛ miiri a bɛ jateminɛ kɛ a bɛ kow lakɔlɔsi ɲɛbila minnu ka d'a ani fɛɛrɛ minnu b'a bolo a bɛ u fɔ kuma dɔw la hali n'o y'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen ni olu b'a lamɛn u caman t'a kɔrɔ faamu nka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ diɲɛ fangaw mara n'olu bɛ fangaw natɔw ye fanga minnu bɛ se ka sinsin fanga minnu bɛ se ka mɛn olu ye jateminɛw ni kɔlɔsiliw kɛ k'a fɔ ko kamalen kunkolo b'a kan da la maaw b'a bolo minnu bɛ bilasirali kɛ a ye ka siraw don a fɛ a kumacogo n'a ka ko kɛcogow la k'i b'a dɔn a ka basigi a n'a ka yɛlɛw a n'a ka bolo tacogo ni bolo jigicogo Falaye nin bɛɛ de bɛ jate ko kabini o de taama in kɛra Amerikɛnw ko n'olu tora ko OTAN u bolo bɛ Mali jɛ Falaye yanni William Steven ka se an ma yan bɛɛ lajɛlen hakili b'a la k'a fɔ juillet kalo tile 9 Amerikɛnw ka maa min bɛ yen n'o ye Rudi Atala ye n'o sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni juguya ni bamancawale o kɛlɛli kan ale bɔra an fɛ yan juillet kalo o tile 9 kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye u ka jamanakuntigi ka masakɛ place sigiyɔrɔ yɛrɛ la ale ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen n'o ye bamancawale juguwale kɛlɛliw ma Rudi Atala taara
bɔra Bamako ya joué kalo tile 12 min ye Steven ye ale tuna an fɛ ya 21 ani Dawudi ye ɲɔgɔn ye ani Job ye ɲɔgɔn ye hakili jagabɔ kumaw a y'olu fɔ ale taara n'o kibaruyaw ye sisan min nalen filɛ nin ye o ye nɔgɔ bɔ kuma na pewu a ko min ye lamɛrikɛn jamana ye a b'a fɛ ka na Mali ani cɛncɛnfuga jamanaw senkɔrɔma dondo bamanciya wale njugawale kɛlɛli o hukumu kɔnɔna na fala ye nga a ka kuma na a m'a fɔ fiyewu fansi fɛ n'o ye William Steven ye ko min ye Amerikɛn jamana a bɛna sɔrɔdasi bila ka na an fɛ yan kibaruyaw k'u bɛna an dɛmɛ n'o ye waliya minnu bɛ yen n'o bɛ bɔ yɔrɔ janw fɛ i b'a dɔn k'a fɔ hali kuma min na Faransi b'a 12 fili la an fɛ yan san 2012 wagati fala ye renseignement ɲɛnama États-Unis tun b'o di Faransi ma wa i b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ bi maa min ka renseignement ka tɛ ci fiyewu terrorisme ni bamanciya wale kɛliba i b'o dɔn wa i t'o jamana dɔn Maroc n'olu ye min f'i ye o ye tarafatane ye dɛ o tɛ wuli dɛ parce que olu fɛ yen olu bɛ se ka maa kelen bila maa kelen nɔfɛ olu b'o kɛ dɛ ko fala ye cuna aéroport la a bɛ taa i ka passeport bɛ sɔn ka mɛn u bolo tuma dɔ la k'a sɔrɔ e yɛrɛ t'a dɔn min bɛ sen na dɛ o bɛ kɛ Maroc dɛ ani Algérie ninnu min ye maa kofɔlen ninnu ye fala ye u y'a yira k'a fɔ u ni Mali ni AES jamanaw u bɛna n'o bolo di ɲɔgɔn ma fala ye bolo di ɲɔgɔn ma in olu bɛ kibaruyaw di bamanciya wale njugawale kɛlɛli la mais Steve Williams ye fɛn wɛrɛ fɔ min ka girin ni nin bɛɛ ye a ko k'olu ka magobatigiw olu ka sɔrɔ yakubayabaw u bɛna wari bon dɔ dayɛlɛ olu ye États-Unis kaw fɛ yen u ka se ka na baara kɛ Mali ani cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamanaw fala ye maa kan ka nin ko in jateminɛ hakilima bɛ ko kɔlɔsi de a kana na bi ka i sigilen États-Unis bɛna anw fɛ yan o ye kelen ye Egypte min ka ko bɛɛ lajɛlen ye États-Unis ye o fana bɛna anw fɛ yan anw yɛrɛ fana kan ka mun lakɔlɔsi anw ka nafa bɛ jumɛn na mun da ka da anw na an bɛ se ka mun sɔrɔ sabula bi n'o y'a sɔrɔ Egypte jamana ni jamana cɛ siranyɛrɛbɔ minisiri ale ye AES jamanaw bɛɛ kɛ Amerikɛnw ka maa mafalen ale nana anw fɛ ka na ni kuma ninnu fɔ ka ni laɲini ninnu kɛ ani Job ye ɲɔgɔn ye u ye hakili jagabɔ kɛ Job y'a yirula ayiwa terrain rouge sababa anw bolo dɛ ne kɔni ta ye 2 ye Mali ne ta ye Mali ani armée a so de ta ye 3 ye Maliyɛnw ka nafa bɛ mun na mun tɛ dangari an ka yɛrɛma hɔrɔnya la mun b'an ka jamana yɛrɛ fana nafa o y'anw ka sira ye wa min ye an ka jamana kɔnɔna maracogo ye ka to ka na a kɛ tan taa yan fɛ an b'a fɔ i k'a kɛ tan olu an t'olu fana na tuguni wa lamɛrikɛn jamana a bɛ jamana in dɔn han sabula u y'a yira k'a fɔ an ka mɔgɔw la olu ye min yɛrɛ faamu fala ye n'o jar'u ye Asimi ka kɔsa in na kuma Irisilakaw fɛ yen baara kɛcogo ani tilennenya ni laadiriya wa i b'a dɔn ko Mali fana kelen pe de bɛ jamanaw fɛ USAID cili k'a datugu Trump fɛ Mali de ye tɛgɛrɛ fɔ a la sabula Mali y'a yira a mɛnna ko baɲumankɛ tɔn dɔw bɛ yen foroba tɔn dɔw bɛ yen dɛmɛ tɔn dɔw bɛ yen terroriste ka wari de bɛ sɔrɔ a la wa États-Unis yɛrɛ fana y'o kelen fɔ USAID ma Amerikɛnw yɛrɛ ka jateminɛlikɛlaw y'o fɔ ko USAID wari caman tɛ taa don sira fɛ k'a bɛ ta ka kɛ ka bamanciya wale njugawale kɛbaaw k'olu kɔkɔrɔma don wa Mali de fana y'a fɔ ko USAID datuguli jara ye nin kun in ale kama fala ye o ye Amerikɛnw tɔ fa Mali la sabula jamana min bɛ se k'i jɔ a kolo la k'a fɔ n bɛ n cɛsiri n yɛrɛ bɛ se ka nin kɛ a bɛna an dɛmɛ dɛ an tɛ ban o ma dɛ an ka dayɛlɛlen don nka a ka kɛɲɛ n'an ka nafaw ye k'o de ka di Donald Trump ye maa min bɛ jɔ i kolo la fala ye n bɛna fɛn dɔ fɔ dɛ i b'a dɔn ko Trump nimisara kun min na a ma Asimi wele yan parce que munna olu yɛrɛ bɛ fɛn min fɛ bi jamana min bɛ se k'i ɲɛ jɔ u ɲɛ na ka kuma o de ka d'u ye nka i b'a dɔn k'a fɔ ko masakɛw fana kɛrɛfɛ baarakɛla minnu bɛ yen maa minnu bɛ sugandiliw ni fɛnw kɛ tuma dɔw la u fana bɛ to ka
u bɛ to k'an fana ladege dɛ u b'a la dɛ Trump dun ye président min ye Trump ka sira tɛ ko la koyi a ɲiminen n'a balabalalen n'a mɔbali bɛɛ ka kan ale ma n'i nana a b'i baro ne yɛrɛ a so yɛrɛ tun b'an ka taa nin kɛnɛ kan a diyara ne yɛrɛ ye o parce que anw ni cɛrɛ burankɛ ka surun cogo min wa fala ye bi Faransi ko k'ale bɛ Palestine lakodɔn ko ka da kun jumɛn kan ko baara min bɛ ka kɛ Gazakaw la bi o ma bɛn olu Faransi ma bi o ma bɛn o ma sini ka da mun kan min ye Gaza ye Emmanuel Macron ko maanifin ni bɔnɛna ye dɛ ko adamadenya yɛrɛ kɔni bɔra dala ye pewu min ye politiki fɛrɛ minnu sigilen don ka ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ye k'olu t'a la bi u t'a la sini Palestine i n'a fɔ silamɛ jamanaw b'a lakodɔn ka a senkɔrɔma don cogo min k'olu bɛ t'o sira fɛ fala bɛɛ dun b'a dɔn Faransi ani yahudiyaw cɛ bɛ cogo min Macron bɛ taa nin bɔ a da fɛ yɔrɔ min i b'a sɔrɔ koba kɛra dɛ nka Trump ko a ma k'a si bɛ k'a ka segin a kɔ nka fala in dɛgɛ si bɛ bɔ karatɔ da ne ma la ni Macron ni a b'a fɛ ka Faransi bila cogo ɲuman na mana o sabula ale yɛrɛ ka kow kɛcogo a n'a ka baara an k'a to yen Faransi jamanakuntigi de don ale de b'a dɔn min ka ɲi a ka jamana ma maaw fana b'a fana kɛrɛfɛ minnu bɛ baara kɛ ka hakilinaw d'a ma et puis an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi n ye min f'i ɲɛna kuma daminɛ na maa mago tɛ maa tɔgɔ la maa mago tɛ maa jamu na ko parce que kibaru de don falayi de don kasi o tɛ yen dɛ u ka nafa bɛ yɔrɔ min n'o tɛ ale Macron kelen in y'a fɔ k'u ye min sɔrɔ kalo 7 la Mali kɔnɔ k'u m'o sɔrɔ san 3 fanga la n ko an k'a y'o fɔ yan tuma min na an ka cɛkɔrɔba bɛ fanga la n k'a y'o fɔ yan seke o kun da ka d'a la parce que accord u tun bɛ fɛ a ka kɛ cogo min olu tun bɛ na kɛ ka taa n'a ye o sira fɛ donc bi nin ko ninnu bɛ sen na fala ye n b'a dɔn an ka jamana ɲɛmaaw u sɔmin ka jan n b'a dɔn an ka jamana ɲɛmaaw fɛɛrɛw tigɛlen don u bolo wa n b'a dɔn fana an ka jamana kɔnɔna bi fɛnw sigilen don sen kan baara minnu bɛ ka kɛ sigi sen kan o bɛna n'a to don nataw la nin ko in ko minnu filɛ sen na nin wulikajɔ min ka bɔ Amerikaw fɛ ka se an ma an ka nafa ye min ye n'i y'a ye hali Amerikaw ma sɔn ka girin k'a fɔ k'u bɛna n'u ka sɔrɔdasiw ye yan fala ye ko dɔ de bɛ yen wa jamana ninnu fana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna fala ye kuluw bɛ yen fana minnu ye kɛnyɛrɛye sɔrɔdasi kuluw ye u bɛ se ka wuli ka taa baaraw kɛ dɛ olu bɛ yen dɛ o ye pirivew ye donc maaw kana na u ɲami ɲɔgɔn na jamanaw bɛ se k'u ta kɛ nka kɛnyɛrɛye kulu bɛ nin jamanaba in bɛɛ kɔnɔ ka taa wa u ka renseignements fana bɛ u ka baaraw kɛ min ye anw farafin jamanaw ye an b'u bolo cogo min an k'an yɛrɛ kɛ maa ye an k'an jɔ an jɔyɔrɔ min bɛ bɛn an ma min bɛ bɛn an ka jamanadenw ma an k'o da yira o la fala ye o hukumu kelen kɔnɔna na nansara jamana dɔ bɛ ko Belgique Faransi ka kunnafonidi gafe dɔ bɛ